Fatu. Cɛ tilela ma mɔ wa? Ko jumɛn? N ko tilela ma mɔ wa? Ee Solo, ne fana bɛ e ɲininka o. E donna bagan de kan. E bɛ fɛ ka mun de fɔ? E nana ne sɔrɔ minɛnko la. I tɛ n fo fɔlɔ. N'a ma ɲɛ i bɔra kɛnɛ ma ka na du kɔnɔ ka na n sɔrɔ minɛnko la i tɛ n fo. Diyagoya de ne k'e fo wa? Diyagoya don kɛ. Ne ma kɔrɔ ni e ya? He. E tɛ ne dɔgɔnin de ya? Diyagoya ne de k'e fo wa? Kini mɔna wa a ma mɔ? I ɲɛ b'a la dɛ, o kɔrɔya in dɛ, o de bɛ k'i lafili o. N'i bɔra kɛnɛ ma, n'i nana mɔgɔ sɔrɔ du kɔnɔ, i b'a fo. I kuma cogo dɔ Fatu. Tilela mɔna wa a ma mɔ? A tɔ tora dɔɔnin. E t'a kalama ko ne bɛ kɛnɛ ma? Kini di yan ka kini dun joona cɛ n ka filo ka bɔ. K'a tɔ tora dɔɔnin ye. O tuma la e tulo tɛ mɛnni kɛ de ya? Ok faux pas tɛ yen sa. N'a mɔna i ka kuma n fɛ, n bɛna yɛlɛ ka n da sanfɛ dɔɔnin quoi. Solo, mun de bɛ yen? E ma n nana n ko dumuni ma mɔ dɔrɔn Fatu bɛ wuli ka kuma caya caya ten ne m'a fo dɛ. Dumuni ko ni foli kɛ bɛn ɲɔgɔn ɲɛ sira la Solo wa? tiɲɛ yɛrɛ don dɛ. Ne ko e kun taara min? Cɛ ma. Depuis kunun bɛ e ni ne cɛ. An kun bɛ business dɔ de la sa. Business o ye mun ye? Ma business ye kari kɔnɔ bulon de ye sa. Bulon Awɔ. o ye mun ye? Bulon ye baara de ye sa. I m'a faamuya? An bɛ kari kɔnɔ baaraw de la sisan nɔ. Wala komi n yɛrɛ ni caman ma jigin bi i bɛ nin minɛ i bɛ nin don woro la. Fatu ni kini mɔna n bɛ sanfɛ quoi. Ee Ala ne ka mɔnɛbɔden 800 bɛ ne ka solo donna da la koyi. Ala ka to don o don a ka nin ɲɔgɔnna camanba sɔrɔ. Ne ko nin wari sɔrɔla cogoya min na e b'a dɔn wa? Ne ko a sɔrɔla cogoya min na n'a ko k'a ye baara kɛ k'a sɔrɔ e ka mun b'a la? Han? Fosi. Ɔ i ta ye mun ye? N bɛna n ka minɛn ko. Ne ko minɛnɔgɔ ninnu ma ban ko la fɔlɔ wa? A tɔ man ca. Ɔ olu to yen nɔ i ka na ne mago b'i la. Awɔ ma n bɛ k'i lamɛn. Fatu n bɛna kuma min f'i ɲɛna i tulo dayɛlɛ i k'a lamɛn i y'a faamu n bɛna fɛn fɛn fɔ a tɛ bɔ n ta la dɛ a bɛɛ bɛ kɛ n ta ye kelen kelen i ye n faamu wa? Awɔ n y'i faamuya. Kunun cɛ min bɔra yan cɛ min bɔra yan Sila i b'a dɔn kɔni? Awɔ n b'a dɔn. Sila b'i nɔfɛ a bɛ fɛ k'i furu de e dun b'a kalama Sila filɛ nin wariba de b'a kun wariba yɛrɛ de bɛ Sila kun a kɔni ka di ne ye Sila k'i furu wa ni Sila y'i furu an ka hɛrɛ b'o de la i ye n faamu e fa tɛ baara la i kɔrɔkɛ tɛ baara la an bɛ débrouiller dɔrɔn de la mais ni waritigi bɔra i nɔfɛ k'a b'i furu ne kɔni bolo o tɛ baasi ye o de kɔni ka di ne ye Sila ko in ka di ne ye dɛ e yɛrɛ hakilina ye mun ye? Mama i bɛ ka ne hakilina de ɲininkali kɛ yan. Awɔ. Ne hakilina ta. An ka tiɲɛ fɔ. Ne tɛ Sila fɛ. I ko mun? Segin a kan k'a mɛn n m'a mɛn i ko mun? Sila yɛrɛ de man di ne ye mama. O tu ka b'i da. Fatu i tɛ sabali ko de e bɛ hɛrɛ fɛ Fatu. Walayi e tɛ hɛrɛ fɛ. O ma e tɛ Sila la. Ala y'a sɔn nafolo la k'a sɔn cɛya la. Ee Fatu a fɔ e minɛ ne sigilen bolo bɔ n da kɔrɔ. Sabali. Sila ko in kɔni a diyara i ye a bɛ kɛ a ma diya i ye a bɛ kɛ e bɛ diya n ye ko de la o. Ne furuli fa ma hali ne kun hali a kun man di ne ye wa a ka di ne ye ne kun t'o dɔn ko i sigi yan i fa bɛ na su in na dɔrɔn n b'a kuma f'a ye ni a nana n b'a f'a ɲɛna n bɛ tila ka Sila wele sini bɛɛ u b'u ka démarches daminɛ awɔ e hakilina foyi tɛ ɲininkali kɛ bilen wuli ka taa mara min fɛ k'a ka n ka pari wari d'i ma ka na ne tɛ e hakilina ɲininkali kɛ bilen parce que e tɛ hɛrɛ mɔgɔ ye. Mama ne kɔni tɛ Sila fɛ. E ka wuli sa k'an ka ci la. Dangaden e k'a tatɔla ye fugusa fugusa dangaden sarakaden e ni Ala cɛ kelen ka Sila sɔrɔ k'e tɛ furu o ma n'i e ma furu siri a ma i y'i ja o nin kɛra e tile la ni nin kun kɛra ne tile la munna ne kun tɛ furu a ma ne kun bɛ furu e fa in ma. Han, ni Ala sɔnna i bɛ taa nin sila sigi la. Sila sigi in tɛ, i bɛ taga n'Ala sɔnna ma. Sira, Han, ça va? Ça va. Kan jumɛn b'i da? Baasi tɛ n na. I b'a dun? A bɛ du kɔnɔ. A bɛ du kɔnɔ. Sira, mun b'i la? Tanti, fosi tɛ ne la. E ayi, nin t'e kɛcogo ye. E k'i ɲɛ kumu ta, ni mun b'i la i t'o fɔ n ɲɛna. Fosi de tɛ ne la. Ayi Sira, nin t'e kɛcogo ye. Mama de ko ko n ka taa ci la yen fɛ, n bɛ ka boli ka taa o ci la. Ça fait ci de man di e kɛ. Ayi tanti, o tɛ. N'a b'anw ka ci kɛ, jɔn de bɛna anw ka ci kɛ? O tɛ, o tɛ. O dabila, o man di n ye dɛ. Awɔ. O de kelen bɛ k'i ɲɛ kumu ta. Ayi. Baasi fosi kɔni t'i la. Baasi tɛ n na. Ɔ, n bɛ taa so kɔnɔ. Awɔ. I kana mɛrɛ, y'a mɛn? N y'a I mɛn. bɛna n sɔrɔ yan. Awɔ. Ka segin ni ɲuman ye. Amina. E Sira. A ni wula. Ee, n terinin. Nawe. K'a jumɛn bɛ? Walayi baasi foyi tɛ Kɔri yen. baasi tɛ yen nɔ? Baasi foyi t'u la. Ee, i sigi. I kɛlen sigilen bɛ, a ka di kɔni. Walayi, ee, a bɛ kɛ cogo di? Ale kɔni mana ka sumaya kɔni sɔrɔ dɔrɔn, a tɛ wuli ka bɔ a nɔ la bilen. Ɲɛnafin b'a na yan nɔ sɔn. A kɛra tile fila ye dɛ. Walayi, a kɛra o ye koyi. Ee Ala. Kɔri baasi tɛ yen? Walayi an bɛ, baasi foyi An ka t'an na. denmisɛnninw. Baasi foyi t'u la. Nse. K'u ka foli f'i ɲɛna. Ee, o diyara n yɛrɛ de. Ne Sira yɛrɛ bɛnna da la sisan, a kɛra a bɛ ka npogotigiya dɛ. Ee, o kɔni o t'a la o. Sira kɛra npogotigi yɛrɛ de. A kɛra o ye koyi. Ee, sɔɔni dɔrɔn an na woro ɲimi. Ee, i yɛrɛ, ne kun n'i wele koyi. Komi i yɛrɛ nana ka ban. O tɛ si bi n'a tɔmɔ minɛn kɔnɔ. A ka di kɔni. Ee, a ka di dɛ. Dagawuli, waritigi dɔ de b'a nɔfɛ. Nkalon. Ee. Na n ka sigi ka ɲɛ I fɔlɔ. sigi ka ɲɛ Dagawuli. O waritigi ko in, o bɛ sira la. O bɛ, a bɛ ka ɲɛnabɔ koyi. Ala k'an ka sɛgɛnw ban. Ee, mɛ Dagawuli Ala dɛ. ka n'an ka woro kɛ fu ye. Waritigi b'a dɔn. N bɛ waritigi ko in de la o. I b'a dɔn min yɛrɛ bɛ yan. Denmuso de bɛ fɛ ka muruti. K'a tɛ cɛ ne fɛ. Mun na? Ee, E de bɛ k'o diya o la. Walayi Dagawuli, han, o yɛrɛ de bɛ ka ne tɔɔrɔ tɔɔrɔ. Ala ka n'a ci. Fo n'i y'a wele ka kuma a fɛ dɛ. An ka sɛgɛn bantɔ waritigi ko la. Ala ka n'a ci dɛ. Ne kɔni Kulo taara fila kana nin mɛn. Ne taara Fatu kɛra den sugu min ye. Cɛ in bɛ bɔ min? Ee, ko Sila sa. Kare kɔnɔ. Ɔhɔn, waritigi ba in. Ɔhɔn, o yɛrɛ de don. Ala ni ce koyi. Ee, Dagawuli, an ka k'a sɛgɛn t'o ban. fɛ dɛ. A bɛ denkani dɔ de nɔfɛ. Ko fo o. Fɛn b'olu bolo wa? Fɛn wa? Hali olu Fɛn somɔgɔw masa. t'u ka daga Fɛn sɔrɔ ma ka sigi. Ɔn, fɛn ma se kulusi min don o ma se o yɛrɛ An kɔrɔ. bɛ fura k'a kɔnɔ, an b'a k'a kɔnɔ, walahi a bɛ taa. E ka wuli ka kuma fɛ, a bɛ se ka kɛ a b'i lamɛn. A wuli ka kuma fɛ. An b'a woloma kɔnɔ de, a bɛ taa. Ee, Dagawuli. Ni cɛlasigi kelen. I bɛ kisɛtigi dɔ la. Bamakɔ tɛ de. Ayi Dagawuli, a bɛ ɲana ka ban. Fatu n'a ko k'a tɛ don an ɲɛna da fɛ. N'a ka kɛ ko an yɛrɛ ka kɛ. K'a t'a la. Fatu k'ale t'a la bi, ka t'a la sini. A dun bɛ don nin na dɛ. Dagawuli, fo n'i ye n dɛmɛ dɛ. N b'i dɛmɛ. Walahi a bɛ don. E, an ka sɛgɛn bɛɛ ne ka denbaya siritɔ. E Ala. Fo Furakɛ mɔgɔ kelen ka ne wele fo ka ne. mɔgɔ ma de ye jalatigi ye. Ne ma. Ɔ, i ka hɛrɛ sɔrɔ sira k'a b'o datugu. Tari tari koyi. Nin kamanagan kun bɛ ne kun t'a dɔn k'i bɛ yan. t'a la. Yɔrɔ. Bɔra an bɛ sɔrɔ k'a woloma t'a kɔnɔ. A bɛɛ taa ka cɛlasigi kelen tɛ nin bɛ nin kɛ. Ee, ale yɛrɛ bɛ tila ka sila ɲininkali kɛ ne la. A banna. Wala Dagawuli nacogo ɲɛna sa. Mɔgɔ ma kare kɔnɔna la ko mun kɛra? Wari de b'u bolo. Dagawuli, e yɛrɛ nana ne ma se ka ji d'e ma koyi. Jiko yɛrɛ o to yen. Walahi hali kɔngɔ tun bɛ na, o bɛɛ bɔra n na. Ee, Walahi. e Dagawuli, jɔn ka dumuni Ayi, k'i kun sa. walahi. I fara. Nafolotigi sila. Ɔ, nafolotigi koyi. Maraka ninnu kɔrɔ kɔrɔ Ɔ, e yɛrɛ ka o lajɛ sa. Hali Sira ka baarakɛla bɛ wari sɔrɔ kɔlɔ kuma bɛ Sila yɛrɛ ka fɛnw. O yɛrɛ b'i falen falen mobili la. Anula. B'a la. Eh Fatou, Fatou, hakɛ to yan dɛ. Ça va? Ça va. Baasi t'i la kɔni? Ayi, baasi tɛ n na. Aa, Ala kana baasi kɛ n na. Fatou, ne yɛrɛ tun mago b'e la o. Mun na? Bon, i ka cɛkɔrɔba ma ci foyi f'i ye. Ne ka cɛkɔrɔba ka ci fɔ ne ɲɛna. Awɔ, i fa. A ma foyi foyi f'i ye tile fila nin na. Ayi, a ma fɛn fɔ ne ɲɛna. Ayiwa, baasi tɛ. N y'a faamu. O ye mun ci ye? Ayi, bon, o ye an yɛrɛ dama ka ko ye. I m'a ye. Ne kun ye kuma dɔw de las'a ma quoi. I m'a faamu. Aw yɛrɛ dama. E bɛ ne fa dɔn wa? N b'a dɔn, ne n'i fa bɛɛ tɛ seli misiri kelen na. Ne b'a dɔn kosɛbɛ. Aa, komi ne yɛrɛ de t'e dɔn. E tɛ ne dɔn? Ayi. Ne bɛ kuranɛ kalanyɔrɔ la yan, kari kɔfɛ. Farigu ka kalandenw, an de bɛ kalan kuranɛ kalan kɛ kɔfɛla in na yan. E tɛ ne dɔn? N y'a faamuya sisan. Awɔ kɛ. N t'i dɔn. Ok, kɔfɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye. Awɔ. Ok. Ko n b'i fa fɔ wa? E tɛ sira ka kɛnɛ e baw bɛ ɲɛnɛma buru la cɛlasigiyɔrɔ la anw ma hɛrɛ sɔrɔ e kelen ka hɛrɛ sɔrɔ i t'Ala fo k'a barika da. Den sugu min ye koyi. Ala ni ce. Ni mɔgɔ fɔra mɔgɔ ko bɛ da la gɛrɛn na. Solo. Solo e tɛ se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye de ya. An bɛna bɔ sɛgɛn na. Han? E n'i ba sigilen yan. Kuma kɛ, e tɛ se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye, e y'i ba fo wa? Hakɛ to sama. Kanija, kana ja ni tile. Nse, Solo. Ça va? Baasi tɛ yen. Somɔgɔw? Baasi tɛ yen. I bɛ daburu kan kɔni. Awɔ. Solo t'i yɛrɛ kɛ den ɲɛnama ye. Ne ma k'e de ye du denkɛ fɔlɔ ye, e de bɛ paro paro ni kalo kalo ko la ten tɔ. Nin tɛ ko ɲɛnama i bolo dɛ. E bɛ se ka n'i jɔ i mansaw kunna cogo jumɛn, i tɛ se ka i mansaw fo. Han? N'i tigɛli mana, an ma tigɛ an yɛrɛ la dɛ, i y'a mɛn wa? E y'a mɛn wa? Awɔ, ne y'a faamuya sa. N bɛ taa gɛrɛn na ma. A taatɔ lajɛ furusa furusa. Dangaden. A to yen sa, sira ni na kɛ fɛn ye sisan. Walayi, ni sira ni ni sira ni ta ɲɛnabɔra sa. Ee, Dagawuli, i t'i jɔ n ka teminan ta ka na n ka O ta ka na ka te. Sira. Ee Ala. Sira bɛna anw don da la sisan.